Balimao Anyakuma, très urgent. Balimao billet vendredi 31 octobre 2025. Amboraka information sur 600. Américain ka journal de Baba Famako Wall Street Journal. Olu boraka information bla. Ko jatke wale mogo. Ko bina jaraka mogo. Kubena Bamako mine soni. Américain da blade. Malien. Comment inte ka foka mogo jatke de. Comment il ka fode ka alarme ke anga solution jumɛn ngini. Parce que Franfi chama yoro de fuma. Ah c'est vous tungara avec un jatke na mandi kanala me ni ala menti ya fima. Parce que me ka kuma na madi unde fe. Dobe fe ka boka galonte ka na tuke. American bora. American ga journal bora e kuma ina mede. Me ka kuma info kumina me fe be ka kuma infamia. Kuma manda boka mogo jatke. Alarme tefana. Mundo ayala me munde be sina me no de fo ngena. American ga journal do bene ko be Wall Street Journal. Aye munde fo. Ako ko Al-Qaeda militant are moving closer to seize the capital of the West African nation of Mali. Ko binaka mogobe ka fara ɲɔgɔn kan kuminale Bamako di mine. Americain da fo. O kɛra u ye nin bila, u ye nin journalin bila. Yani u ka ambassade mɔgɔw ka kuma kɔfɛ u ye nin bila. Yara Amerique ambassade de fɔlɔ communiqué bila. Siɲɛ fila Amerique bɛ ka communiqué bila. Semaine kelen siɲɛ fila. U bɛ ka message bla dongo don k'u ka mɔgɔw ka Mali bila. Allemand fana ka ambassade kumana ko Allemand den bɛ ka Mali bila. Italien fana ko Italien den bɛ ka Mali bila. Australie fana ko u ka jamana k'u ka duguladen si kana se Mali kɔnɔ. Ni jamana ba in bɛɛ de bɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u ka mɔgɔw kana se Mali kɔnɔ. An ɲɛ bɛ Malien dɔw sigilen na. U bɛ k'an ja tigɛ. Ayi, non. Mali bɛ ala de bolo ayi Sunjata ka jamana de don ayi an gɛni foyi tɛ kɛ Mali la n bɛ mun fɔ an ɲɛna bana kunbɛn u ka fisa ni bana furakɛ ni jamanaba ninnu u ma deli diɲɛ kɔnɔ ka ni alarme modèle kɛ jamana kan kuma bɛ fɔ de hakilima ye I ka kuma kalikili bon ne ta ye mun de ye mun de la ne bɛ ka kuma fɔ n bɛ ka fɔ de parce que u bɛ nin kɛ dugu o dugu la américains français italiens c'est à dire tubabu jamana ninnu ni y'u ye k'a fɔ k'u ka ambassade mɔgɔw ye communiqué la dugu o dugu la k'u ka duguladenw ka o dugu bila mɔgɔ kelen tɛ mɔgɔ fila tɛ mɔgɔ saba tɛ u bɛɛ de bɛ ka jɛ ka nin communiqué kɛ ɲɔgɔn fɛ ni y'o ye k'u kɛ dugu o dugu la fɛn fila don o dugu u b'a kalama ko dugu ko kojuguba dɔ bɛ na kɛ yen u tɛ fɛ u ka kɛ k'u ka duguladenw to yen ou bien u yɛrɛ bɛ ko dɔ la o fila dɔ la kelen na de don u taara u ye nin kelen de fɔ Iraki cira u ye nin kelen de fɔ Libi cira u ye nin kelen de fɔ Syrie k'u ka duguladenw ka Syrie bila Syrie filɛ nin jatigɛwale mɔgɔw bolo u ye Afghanistan fana perte temps o vidéo bɛ aw yɛrɛ o ye maintenant anw Maliens kan ka mun de kɛ sisan Américains y'a fɔ dɛ u y'a fɔ Wall Street Journal la ko bidaka mɔgɔw k'u ye Bamako encercler awa k'u kɛtɔ filɛ ka Bamako minɛ parce que n'i y'a kuma modèle fɔ mɔgɔw tɛ da la mɔgɔw fɔ cɛ ninnu tɛ se foyi la jɔn kun bɛ se ka da la ko Syrie kelen kelen ko jatigɛwale mɔgɔ dɔ kun bɛ se ka kɛ Syrie président ye maa si kun ma da la ni kun ye ne ɲininka ne kun bi sɔsɔ n ka tɛ se ka kɛ parce que Irisiw ka base bɛ Syrie Iran ka base bɛ Syrie jamana baden de kun bɛ ka Syrie président dɛmɛ o bɛɛ la dɛsɛra o bɛɛ la jatigɛwale mɔgɔw taara fan Iran ka sɔrɔdasi ba 30,000 30,000 hommes Iran kun ye mɔgɔ ba 30,000 de bila Syrie Irisiw ka mɔgɔ min bɛ a bɛ ba 20 bɔ o ni Libanɛw ka fɛnkɛ ninnu tɛ kelen ye jamana caman de kun bɛ ka Syrie dɛmɛ mais o bɛɛ la Syrie binna jatigɛwale mɔgɔw bolo an k'o yɔrɔ cɛ ka bɔ yen Afghanistan Américains ye san 20 de kɛ yen mɔgɔ ninnu résistera ka résister san 20 Taliban filɛ ka fanga ta Afghanistan donc n'i y'u ye u bɛ ka communiquer kɛ parce que
réflexion qui da qui miri ka gere farafi ma quoi kuma ni ba di farafi ma ka flaqué avec qui mira la mandai farafi me jeninga nyimi de fe ki si ki hakili jagabo ni kuma yi ne kanga ni kuma yi ta ka bla ba jume de kono chama be no u kungolo ni falita manja nyogona wi parce que chama a fali do be bossa segu tungara be kan jatege ha segu tungara chanto inte sa kainte olu yo fali udi mbaka tiani fona c'est des âmes nya fo pion fali hali fali ka fsanui parce que adama din kungolo be dima ki réfléchit di beba don bebe ne ka position do malikola bon naman koloshi tiaro ni kuma faransi de folo kuma indamene awakili bala faransi de la ka montage do ke ko iya da agali bena mali mine awakili bu video la faransi renseignement de la ka ni kuma kelen fo capitaine Ibrahim Traoré de la ka ni kuma kelen fana fo tukuni ka teme ko na nya sigi ku banga jamana mine na be malien kungulu la ko propagande de be jamana jo c'est pour ça ne be alarme ke mali armée bi se ka for ka teme siri armée ka nguye siri mine uma siri mine est-ce que Assimi ka armée be siri armée bo la ilaha illallah ma yolu bati ou fla ne we siri mine koy o mo gelo ne fla mali kono de américain boro ya fode Italie et l'Allemagne appellent leurs ressortissants à quitter le pays. Italie fana ni Allemagne fana be ka fuga mo nyana ku ka jamana bla jamana ba fefe be je kono les grandes puissances abebe ka foku ka mo bla irisi munu me kan deme irisi de la ka foko mali moko ko ayesi mo be jien ka deme la awakili bola irisi de la ka fo irisi de la ka kumani fo. Donc qu'est-ce que anganga munde ke sanno anganga solution du mec ke san Nassimi Goïta bisi ni ene blasimi placer la mesiki kuma inka aga peke ni jamakono doni soit parce que mais yaro tlefla inante nte ka iseka jugai ma kosobeti parce que nete fani jamana binado na nete fen toko ka fo nete fa ka fo ko a de aketande a de aketa te fone made ne ambe ka solution de dima ni tisi Assimi Goïta akala kama ka démissionner wala ni tisi jamana into e sona jamana ni jamana bina isora si nyogo mini soro obesongi lebude ya e munkara Samuel Dola obe Kadafina Assimi Goïta est-ce que bise ka malion fara nyogo ngambi ni tisi ali gata ka boy wala ne ka conseil de ma neti nende wallahi mali be woro nabi arrogance tse ka bobli parce que fangate la blue et tse ka loi boli mali kono bli président est fladé ça président kelembe tout kono président kelembe malla bin jatka wale mo ka siara de be ka boli mali kono bi depuis ala ka mali danyo anyo ma deli ka ke awa américain kuma len fletan chamamba fo ayi anga ni fe akunte de amba réfléchir anga nga mude ke bon abe munu funa kungola parce que do be no olu woram sen minala Assimi Goïta kerefe olu bala mali den jugu sago olu do te fe parce que do ta don ko tari do ta don ka fo ku ko jenen don quoi do ta don ko le rebe kasola de wari denya bulu ado hal na fraka nga fraka nga bi amandi Assimi ka fidu mando yi parce que olu bulu bina war di perdi quoi nambe frala nga ou te buruja oro soro contraté du mabli manganga to sinalu ka war soro mais mangai mori kem go ka jienwula te fa na ka wala hako mine be ka tien de fo hena Assimi kelentisi awa americain nyani fo dugu la dugu bina me ka tien blende fo nyana bi u ya fa dugu la u ma deli de bala ka jien dugu kolo da ay jamana kelen fo nyana ko ni jamana nunu be ku yu ka ressortissant na bo u ma ke ikrana americain ko ka mo be ka ikran bla depuis irisuma ta frappe damne Joe Biden communiqué doke ko américain de be ka ikran do américain de folo ko Poutine be fe ko ka tra ikran frappi ne re ko Poutine bora ko ay ko tienta la matla ka ke yara kerale awa fle ya sebe de américain ko ba mako mine to la dole amse ku bali ala kana ke tien o ken yafo ka ko ba mako ken ko ba mako ko jatike wale mako bi kilabe ko mena ba mako mine Faransi de la ka montage ke ne be kuma ni prévu de Faransi de la ka montage ke anga jango au montage la je fin 2024. Dans la région désertique du Sahel, le GSIM, groupe de soutien à l'islam et aux musulmans, une filiale d'Al-Qaïda, a considérablement gagné en influence.
Le 14 novembre, ils s'emparent de la ville de Kati et capturent l'homme fort du Mali, le colonel Assimi Goïta, qui était au pouvoir depuis un coup d'État en 2020. Les djihadistes sont alors à 15 km de Bamako. On y est qu'à scénario de gland quoi. Ni hypothèse ou dit. Bon, il y a d'agali kara président à Europe la main. Probablement depuis Bamako. 10 jours plus tard, Yad Aggali, leader historique du GSIM, s'avance sur la terrasse du palais présidentiel et proclame le califat du Mali. Le Sahel s'enflamme et le GSIM sème la terreur dans la... France de ni plan de glangada. Amérique sigira kan, Italie sigira kan, Allemagne sigira kan. Koro anka nga wuli kap. Asimi kan nga stratégie de changer sisan. Asimi Goïta, Abbas Dambélé, Nema Sagara, il sera si ɲɔgɔn fɛn ni y'u gɛn ka bɔ armée la, u bɛɛ la don armée la. I ka réconciliation kɛ. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ kaso la bolo a bɛɛ bila. I ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan. Sinon bilahi ni mi kɔlɔsi. Nin ko in tɛ kɛ hɛrɛ yɛrɛ ma. N bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna, walayi. Surtout jatigɛ wale mɔgɔ kɛlɛ ka wariba sɔrɔ sisan. U bɛ taa marifaw de san, awa u t'a dabila. Bina ka mɔgɔw t'a dabila fo ka Bamakɔ minɛ. Ala kana nɔgɔya aw bolo. Parce que n'i ye ko fɔ, fali dɔw bɛ bɔ de k'i ka kuma yɛlɛma ka k'i n'a fɔ i ye fasoden jugu de. Aw depa ma wolo minnu bɛ k'u gel nɔgɔlen denw wa depa ma wolo ne bɛ Mali fɛ. Ne ye n kale fana de. Maa maa n'a ye Mali janfa, Ala k'a bɛɛ lebu. Ne yɛrɛ b'a la, Asimi b'a la. N'Asimi bɛ Mali ko kɛlɛ de la, ko Asimi Goïta Mali bɛ kanu b'a la, k'Asimi bɛ ka Mali jɔ tiɲɛ de kan. Ala ka Asimi kɛ kalo yelen ye. Mais n'Asimi bɛ ka Mali jɔ nkalon kan, Ala ka Asimi lebu. Ni ne Seku Tunkara ye fasoden jugu de, Ala k'an lebu. Ni n ye fasoden ɲuman de, Ala k'an sankɔrɔta. Bɛɛ ka fɔ ko amina, ne bɔra kuma la. Malien minnu bɛ France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada ka wari ci nɔgɔya la. A bɛ Senweb application télécharger. N'a Senweb application télécharger, a bɛ ne ka kɔrɔpɔrɔ mo don urgent 10 € bɛ nɔgɔya yɛrɛ ta ye. O kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔ min Mali la, Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun. A b'olu ka Orange numéro enregistré ka téléphone tɔgɔ mun ka 40 kan. N'a wari ci ma b'a sɔrɔ Orange Money la sur place. Wari cigo fɔlɔ a tɛ dɔrɔmɛ kelen sara. Wari cigo filanan sabanan bada 1 € 99 c'est 2 € 200 dɔrɔn. O de kun don a ka bɛn ciao ciao.